Ne tɔgɔ Segu Kamara. Ne kɔni fɛ denmusow ka bi kɔn ka furu in fɔlɔ ko de don, sisan ko tɛ quoi. Parce que fɔlɔ a ye fɔ ko ni denmusonin b'i bolo a ka kɔn ka furu, o b'a kisi manamana ko caman ma. Mais sisan a bɛ kɔn ka furu o y'a sɔrɔ a ni dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ kɔrɔlen. Donc furu kɔni a y'o kɛ sous couvert de halisa a tɛna se ka manamana ko dabila quoi. Surtout bi bi in na muso denmisɛnnin furulen ninnu olu de ja ka gɛlɛn ni furubaliw yɛrɛ ye. Ne tɔgɔ Ayise, n jamu ye Tarawele. Ni musomanni ye âge dɔ sɔrɔ dɔrɔn faut que n'a ye cɛ sɔrɔ a kan ka furu. Sabi an bɛ tile min na bi komi bi surtout Mali musomanni ka kalan a ma nɔgɔ dɛ. Kuma tɛ fantanden yɛrɛ ma a ka kalan ma nɔgɔ. Fantanden yɛrɛ kuma teli ka ɲɛ sɔrɔ ko la. Ni musomanni ye san 11, 2 ni 3 sɔrɔ dɔrɔn n'a ye cɛ sɔrɔ n'aw m'a di furu ma dɔrɔn a bɛ na ni bêtise ye. Sabi musomanni bɛ bɔ i bolo k'a bɛ taa école la a bɛ mun na kɛnɛma Ala de b'o dɔn. Mɔgɔ tɛ se k'o kiiri tigɛ sabi den sokɔnɔ jogo a n'a kɛnɛma jogo Ala de y'o dɔnbaga ye. Ne yɛrɛ ye muso de ye, n ye wolomuso ye, denw bɛ n bolo, n dɔgɔninw bɛ yen. Ni muso sera furu ye dɔrɔn a kan ka di furu de ma. Je m'appelle Aïssata Maïga. Ne kuma kun ye ka baasi tɛ ne bɛ ka kuma n balakaw fɛ k'a f'u ɲɛna mɔgɔ min bɛ kɔn k'i den di furu la k'a sɔrɔ a si ma se k'a di jagoya furu la tiɲɛ yɛrɛ la a man di ne ye. N'i y'a kɛra ne ye n'i ye ne di a la tiɲɛ yɛrɛ la ne t'a fɛ nka baasi tɛ minnu bɛ k'a kɛ a y'a dabila a man ɲi yɛrɛ de. Minnu bɛ ka min fɔ n balakaw ye a bɛ den ka avenir bila n t'a dɔn n bɛna fɔ cogo min na a b'u ka fɛnw bila retard la quoi. Ne tɔgɔ ye Elhaji Fofana. Wagatiw tɛ kelen ye quoi. Fɔlɔ i tun bɛ se ka denmusonin ta k'a don furu la parce que depuis a fitinin a bɛ di cɛ ma mais sisan kow bɛɛ yɛlɛmalen don. N'i ko i b'o ko ninnu ta k'o fɛn sisan nɔ a caman bɛ yen a tɛ ɲɛnabɔ o la quoi parce que i b'a sɔrɔ musomaninw yɛrɛ de b'u diyaɲɛ cɛ ɲini. Ne tɔgɔ Modibo Kamara. An filɛ wagati min kɔni na diɲɛ n'a taabolo sisan a ka ɲi parce que denmusonin n'a mɛnn'i bolo a bɛna k'i bolo donni ye i ka jahanamadenw bɛ sɔrɔ a la ko caman bɛ sɔrɔ a kɔnɔ quoi. Tu vois bon fɔlɔ an ka mɔgɔkɔrɔbaw tun b'a fɔ ni den sera yɔrɔ dɔ la dɔrɔn i b'a di mais sisan anw fɛ yan sisan ni den sera yɔrɔ dɔ la n'a ma san 12 san 13 sɔrɔ n'i y'a di u b'a fɔ k'i y'a di ka kɔn ka furu ko a bɛ école la ainsi de suite an ka jɔ a ka kalan kɛ an ka jɔ ka kɛ tan an ka jɔ ka tout de suite mais ne yɛrɛ ka hakilina na ni ne den kɔni n'a kɔgɔ fara kɔni a si sera o si ma se o ni cɛ bɔra a nɔfɛ n'i bɛ se ka ne den bolo n'a banara i bɛ se k'a furakɛ n'a banara i bɛ se k'i jɔ n'a ka problème kɔni ye ne b'a d'i ma. Denmisɛnnin ka kɔn ka furu a bɛ dɔw ka denmisɛnninya tiɲɛ dɔw tɛ se k'u ka kalan jabɔ u tɛna se ka kulonkɛ kɛ ka ɲɛ o dɔw somɔgɔw b'u ta k'u di furu la a man d'u ye nka u tɛ se k'a kɛ. Ne tɔgɔ Seydou Gindo. Denmisɛnw ka kɔn ka furu o ka fisa o ka ɲi yɛrɛ de parce que n'u ma kɔn ka furu a caman bɛ ka tiɲɛ quoi i m'a faamuya donc n'u kɔnna ka furu ko caman bɛ yen u bɛ se k'o dabila ko caman bɛ yen u bɛ se k'o fana kɛ quoi m'a fɔ furu fana bɛ hakilina ɲuman d'u ma. Ne tɔgɔ Konege Tarawele. Denmisɛnnin ka kɔn ka furu a man ɲi quoi a bɛ denmisɛnnin ka ko bila retard la quoi donc a bɛ n'a to ɲɔgɔn ye kulonkɛ la a b'a to ɲɔgɔn ye vie la quoi a bɛ ɲɛbɔ a b'a fɔ ko fɔ ale fana k'o kɛ quoi donc ale tɛ se k'o kɛ donc ale bɛ furu la quoi et puis a b'a ka kalanko bila retard la a tɛna se ka kalan ɲɛ a tɛna se ka baara fana ɲɛ quoi donc o man ɲi nɔ a bɛ denmisɛnnin ka ko bila retard la quoi ne bɛ min ɲini balakaw fɛ u kana denmisɛnninw kɔn ka denmisɛnninw furu quoi a bɛ u ka denko yɛrɛ gɛlɛya quoi parce que n'i ye denmisɛnnin di furu la n'a nana kɔnɔ ta sisan a ma san 15 sɔrɔ a ma san 18 sɔrɔ quoi a bɛ jouer a ka denko kan.